Suku jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na aw minnu bɛ ka an lamɛn aw minnu bɛ k'an filɛ Joliba TV News ale jabarani k'an baw fɔ dantɛ foli min na limanaw min y'aw ka kunnafoni sɛbɛnw ye olu lakali waati sele filɛ nin an fɛ yan nɔ ladala jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma min ye gafew ye an bɛ don kɔnɔ kumaw la k'u lakale a bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ suko ani dugusajɛ cɛ walasa ka se ka kunnafoni fara ɲɔgɔn kan o kuma anw y'a kanu ka se ka gafe ninnu ka an nɛ don a ni ɲɔgɔn cɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bamayɛlɛma aw ye bamanankan na ayiwa o y'an ka baara ye o kuma nin y'an kɔni sigilen kɛnɛ kan yan min ye ntɔma ye ne n'ale de bɛ kuma falen falen kumaso kɔnɔna la a tɔgɔ ye ko Amadu Tolo kosɛbɛ Tolo kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na Amadu bisimila kɛnɛ kɔnɔ i y'a fɔ cogoya min na an bɛ foli kurakuraya lamɛnbaw n'an filɛbaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ sa ko kunnafoni gafew o waati nin y'o sɔnni Tolo min ye nɛgɛ karafe ye Bubakari Tarawele ale bɛ ka nɛgɛ minɛ arajo fan fɛ Augustin ni Lamine fo ka taa se Musa Hayidara ma ani Suf Sangare kosɛbɛ olu bɛɛ lajɛlen de bɛ télé fanfɛla la awɔ o nɛgɛ o dajuru ka ca kosɛbɛ ni maa kelen y'o minɛ a ma nɔgɔn a tɛ nɔgɔya nka i b'a sɔrɔ bɛɛ kelen bɛ yan nɔ kosɛbɛ yɔrɔ o bɛ n'a fɔ baara ɲɔgɔn tɛ so karafe dun filɛ nin kosɛbɛ ni maa kelen n'a fɔra ko bɛɛ ka jɛ a la so laban a tɛ sira kelen sɔrɔ ayi a tɛna taa fan bɛɛ b'a sama i ta fan kosɛbɛ nka yan o t'o ye yan ni bɛɛ y'a minɛ bɛɛ b'a sama ka taa i ta fan kosɛbɛ Tolo maaw b'an ka baara in fɔ an ka baara in a ma nɔgɔn koyi hali dɔɔni Tolo i b'a dɔn ko kunnafoni baara ni technicien ni a bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ c'est à dire baara de don baara min bɛ yen ni hakili man di awɔ i t'a faamu joona kosɛbɛ dɔw bɛ nin baara in daminɛ surtout an filɛ mun yɛrɛ la nin gafe kosɛbɛ maa caman bɛ gafe kɛ jamana in kɔnɔ yan awɔ Tolo a kan ka lajɛ dɛ a kan ka lajɛ kosɛbɛ munna sabu Tolo an bɛ min fɔ yan o de y'a to nin foyi man gɛlɛn n'a ye kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ ni ne ye n ka kuma fɔ e ye walima ni ye fɛn sɛbɛn ka d'i ma sisan n ko Tolo taa nin fɔ garan bɛ ye nin cogoya la kosɛbɛ ni ne y'a sɛbɛn ka d'e ma a bɛ sɛbɛn kan wɛrɛ de la kosɛbɛ ne taara bamayɛlɛma walima i ye dɔ fara a kan kosɛbɛ min tɛ ne ka sɛbɛnta ye min tɛ ne ka fɔta ye kosɛbɛ Tolo i ye gasi kɛ dɛ o de y'a gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ ye i ye gasi kɛ o de y'a gɛlɛya yɔrɔ ye bon o ye ne y'a fɔ e ye dɔrɔn e taara fɔ garan bɛ kelen de ye mais ni ne ko ma i ka taa fɔ jama ye dun kosɛbɛ o fana ye sira wɛrɛ ye o ka jugu n'a bɛɛ ye kosɛbɛ parce que ni ne ye kuma f'e ɲɛna sisan ni e taara ka taa bamayɛlɛma kosɛbɛ ka taa fɔ jama ye cogo wɛrɛ la ko karisa ko ta k'a sɔrɔ ne m'a fɔ ten Tolo e bɛ jama bila fili la kosɛbɛ ne ye min fɔ i m'o fɔ ayiwa baara wulila kosɛbɛ ko in min cogoya awɔ segin kɔ dun t'ale la ayi o de la n fɔra ko marifabali don n'a taara kaban dɔrɔn a taara o y'a bannen k'a fɔ de n y'a fɔ n m'a fɔ ayi i y'a fɔ de kosɛbɛ n'i dun yanni i k'a fɔ awɔ a sɛgɛsɛgɛ i k'a ɲɛɲini kosɛbɛ an ta in dɔrɔn tɛ jamana in kunnafoni ko bɛɛ bɛ nin cogoya la i mana kɛ kunnafonidila sugu o sugu ye awɔ o de y'a to anw filɛ télévision min sanfɛ nin kosɛbɛ n'o ye Joliba TV News ye awɔ Tolo a fɔlɔ de sigira Mali la yan ni n ko a fɔlɔ o ye kunnafonidiso min ko k'a tɛ baara foyi kɛ kosɛbɛ ni kunnafoni gɛrɛgɛrɛ tɛ kosɛbɛ ka kunnafoni gɛrɛgɛrɛ ɲini k'a di awɔ e m'a ye n'i ye téléso in lajɛ i b'a daminɛ sɔgɔma fo su araba konjo kosɛbɛ i tɛ ŋanaŋana kan mɛn a la o kɛnɛ tɛ o yɔrɔ tɛ o fɛn tɛ o fɛn tɛ i tɛ dɔnkili mɛn o tɛ n'a fɔ ko dɔnkili ye ŋanaŋana kan m'o fɔ dɛ an m'o fɔ ayi i tɛ ko wɛrɛw mɛn i tɛ ko wɛrɛ ye kosɛbɛ kunnafoni a bɛɛ ye kunnafoni de bɛ tugu ɲɔgɔn na ka taa mais Tolo mais baara bɛ yen dɛ kosɛbɛ kɛ baara yɛrɛ de bɛ yen awɔ parce que n'e ko k'i tɛ foyi kɛ n'o tɛ jamana in kunnafoni ko dun Tolo a bɛ n'a fɔ ni maa ka sanu n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na kosɛbɛ ni maa ka sanu tununa kɔ a ye man di cogo min na walima n'i ka wari bunna i kɔ sisan kosɛbɛ yɔrɔ bi sɛgɛn min bɛ mɔgɔw la awɔ
n'i ka wari binna ne b'a fɔ de ko tolo hali ne ka 200 binna sa a ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ siraba sanfɛ maa min bɛ fɔ ko o de b'a ta ka taa n'a ye walima fo n'a kɛra ala dɔnba ye kosɛbɛ bon jamana ye kunnafoni ko bi ten nɔ de bi tolo i bɛ kunnafoni ɲini yan Mali la yan a dun fɔra ko kunnafoni ye bɛɛ jɛ ye kunnafoni bɛɛ n'a ka kan mais i bɛ kunnafoni ɲini Mali la yan dɛsɛ an ka faamaw tɛ sɔn kunnafoni di ma n'o tɛ nin tele in tolo jamana kunnafoni jamana minisiriso foyi man kan i ka kunnafoni di kosɛbɛ n'i ma nin teleso in wele i ka kɛnɛ kan ka daminɛ présidence la ka jigin fo service bɛɛ la hali n'an ma se ka taa bɛɛ la mais a la fanba parce que anw b'a di cogo min na anw b'a di cogo min na tɔw t'a di ten kosɛbɛ n'i ye kunnafoni ta sisan tolo kunnafoni kelen a bɛ se ka tile 2 de kɛ a bɛ tɛmɛ yan a bɛ labaara ka ɲɛ walasa mɔgɔw k'a faamuya bon une première chaîne d'information au Mali est censée être au cœur de l'information de toute l'actualité du Mali à commencer par nos autorités olu de kan ka laɲini kɛ voici une chaîne d'information une première ni karisa ninnu man d'a ye ayiwa Amadu aw se waga ko la an k'an pan ko kunna ka ma yakɛ mais n'o tɛ on doit nous appeler partout vraiment aw ka baara bɛnnen tɛ foyi ma ni kunnafoni tɛ bon aina nin bɛ anw bolo ka di jamanadenw ma kosɛbɛ n t'a dɔn n'i bɛ ka n ka kuma in faamu parce que ni nin kuma fɔra tan maaw n'a fɔ ko aw bɛ ka aw yɛrɛ fɔ an b'an yɛrɛ fɔ kɛ an bɛ ka baara min kɛ an bɛ k'o de fɔ dɛ Amadu baara min n'an bɛ ka kɛ tolo an bɛ k'o de fɔ nous sommes une chaîne d'information et on doit pas nous priver d'information kosɛbɛ hali n'a ma fɔ maa min ye anw ye wo a ka kɛ maa wɛrɛ ye wo bɛɛ kosɛbɛ n'i taara ni kunnafoni bɛ kunnafoni la yan tolo ne wulila k'e b'a ɲini kosɛbɛ mais baara wulila dɛ gɛlɛyaba bɛ e k'a fɔ k'e bɛ Mali faama dɔ ɲini k'i b'a interviewer mais tolo a munumunu salo ka ca dɛ i b'a sɔrɔ a yɛrɛ ka cakɛda la dɛ e min bɛ ka kunnafoni ɲini a fɛ i bɛ fɛ ka c'est à dire kunnafoni b'ale dɛmɛ walima a b'a ka cakɛda lakodɔn ou bien ka sira dɔ don a kɔrɔ a b'ale yɛrɛ dɛmɛ ka se ka ko caman faamu mais i b'a sɔrɔ a b'o kunnafoni de minɛ k'o kuru k'o bila a yɛrɛ kɔrɔ o tɛ di k'a cɔngɔ o tɛ di maa si ma n'i ye n'a ye rendez-vous d'i ma a b'i munumunu k'i munumunu fo ka taa e yɛrɛ sɛgɛn sa o bɛ to ten bon don min na n'o poyira n'o kojugu poyira a ko i y'a ye k'u bɛ ka n tɔgɔ tiɲɛ maa min tɔgɔ tiɲɛ e de y'i yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ parce que waati min na e kun kan ka di i m'a di kunnafoni kan ka di waati min na i m'a di i ye kunnafoni kɛ i b'a fɔ ko e de ta don k'a sɔrɔ e ta tɛ e bɛ yen e tɛ yen nɔ maa wɛrɛ kama koyi i bɛ jamanadenw de kama bon i bɛ jamanadenw kunnafoni di i ka baara in bɛ cogo min na i b'a fɔ maaw ye n'i m'a fɔ mɔgɔw ye o kɔrɔ ye ko i bɛ baara min na a ma dafa bari n'o tɛ tolo walayi Mali kɔnɔna la yan an kunnafonidilaw an ka baara gɛlɛmanba yɔrɔ nin yɔrɔ ye o de y'a to n k'i ma n ko Joliba TV News baara de b'an bolo yan baara de b'an bolo yan Amadu maa caman ma min faamu n'o de fɔ ka ban yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ kunnafoni di kunnafonidilaw ma i ye baara de wuli i yɛrɛ bolo k'a sababu kɛ o yɛrɛ ye kunnafoni dilen ye n'i banna k'i ti kunnafoni di o ye kunnafoni ye o y'a dama kunnafoni de ye kunnafonidilaw kunnafonidilaw b'o dɔn an y'a ɲɛɲini de ye a ɲɛɲini n'i y'a ɲɛ sɔrɔ i b'i waleya n'a ye o kɔnɔna la an ka baara fan dɔ ye ka taa kunnafoni ɲini a sun kɔrɔ bari n'an y'o waleya boloda k'an ɲɛsin e Amadu ma misaliya la i ka ban ka kunnafoni d'an ma i bolo k'i ye baara kɛ i ma baara kɛ o i ma wuli fɔlɔ u t'a a juguya dɔn kosɛbɛ parce que n'u b'a juguya dɔn n'o tɛ maa maa bɛ kunnafonidila ni kunnafonidila ser'i ma karisa kosɛbɛ ayiwa ne mago bɛ i la n mago bɛ ni kunnafoni na n'i t'a dɔn a fɔ ne t'a dɔn ne tɛ foyi dɔn walima bon tolo ne tɛ se ka taa e ɲininka joliba kɔni kunnafoni na k'e tɛ se ka fɛn fɔ ne ye n bɛ dɔ fɔ
bon nka ne ye ɲininka aya nin teleso min bɛ yen fɛ i bɛ mun don a la a n tɛ fɛn dɔn nin na dɛ o y'i jo ye kosɛbɛ mais yan e bɛ cakɛda kunna kosɛbɛ e bɛ ɲininka e tɛ sɔn ka e tɛ duman yɛrɛ fɔ kunnafonidilaw kosɛbɛ i kɛ mɛ ka kunnafonidilaw kɛ i b'a fɔ k'i jugu fɔlɔ olu mana gɛrɛ e la e bɛ boli kosɛbɛ olu mana u b'a fɔ i bɛ gɛrɛ la k'e ɲininka e b'olu kɛ i b'a fɔ k'i jugu kosɛbɛ o dun tɛ a ma faamuya de n'o tɛ kunnafoni ye bɛɛ ka hakɛ de awɔ i kan k'a di de awɔ kunnafoni caman bɛ dogo jamana in kɔnɔ m'a fɔ jamana ka sekɛrɛw ni fɛnw dɛ m'o fɔ dɛ mais kunnafoni caman bɛ yen maa dɔw bɛ yen a mais tolo a tɛ dogoli kun bɔ a tɛ dogoli kun bɔ kosɛbɛ mais n'i y'a dogo a bɛ n'a fɔ e bɛ ka fɛn dɔ de dogo kosɛbɛ e yɛrɛ b'a dɔn parce que bamananw ko ten n'i y'a ye ko maa bɛ ka i nu minɛ siga e yɛrɛ la siga t'a la o de don Amadu an y'a ye a jeli jeli bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ i bɛ wuli ka taa kunnafoni ɲini fo a sun kɔrɔ u bɛ ban cɔ a dili ma i ma bari n'i seginna ka na baara daminɛ tuma min u bɛ segin ka weleli kɛ ko n bɛ na o ye baara n'a fɛɛrɛ an kɔni bon baara de b'an kɔni bolo awɔ ni maa ma y'a da i yɛrɛ la k'i bɛ kunnafoni yɛrɛ di kosɛbɛ mais tolo i ni maaw bɛɛ man di parce que e ye wo ye e da bɛ kunnafoni de la kosɛbɛ ka sɛgɛsɛgɛ awɔ sango a ɲuman k'a di mɔgɔw ma kosɛbɛ donc baara b'i bolo dɛ donc tolo gafew bɛ yan awɔ an tɛ don o kɔnɔna la joona yanni waati ka taa k'an to o y'an sigi kun ye kosɛbɛ n'an y'a daminɛ an b'a fɔ sa min ye gafew ye olu bɔra bi gafe fɔlɔ min n'o b'an bolo o ye faso ka gafeba ye n'o ye l'essor ye ale da bɛɛ ko collectif des associations musulmanes n'o ye silamɛ diinɛ tigilamɔgɔw ka jɛkulu dɔw ye ko olu farala ɲɔgɔn kan ka sigi ka fɔ kɛ min ye diinɛ caman ko la Mali kɔnɔ tolo min ye silamɛw ka nin jɛkulu in ayiwa fara ɲɔgɔn jɛkulu dɔ don u k'a ma ko collectif des associations musulmanes du Mali kosɛbɛ ayiwa tolo u ye sigikafɔ boloda Mali diinɛ ko ani fanga u ko min ma ko laïcité kosɛbɛ tolo n'i y'a jateminɛ yɔrɔ an ka jamana la min ye jamana sariya sunba kura min bɛ yen kosɛbɛ ayiwa n'a bɛ ka labaara sisan n'u k'a ma ko avant projet de constitution tolo ko sigikafɔ dɔ kɛra ayiwa min ye laïcité ko in ayiwa nafa jumɛn b'a la kosɛbɛ ani gɛlɛya jumɛn de b'a la kosɛbɛ min bɛ tali kɛ wele bilala maa ma n'u k'a ma ko Amadu Boli ale ye sanfɛ lɔkɔli karamɔgɔ ye jateminɛlikɛlaba don an ka jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ ani collectif des associations musulmanes a ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Mohamed Kimbiri ye tolo olu de ye sigikafɔ kɛ nin ko in kan kosɛbɛ n'i y'a lajɛ sigikafɔ in dɔwɛrɛ tɛ o ko dɔgɔkun tɛmɛnen in na dɔgɔkun laban in na yɛrɛ min ye a fɔ min ma ko laïcité yɔrɔ ni Mali kurako kuma fɔ ka ban a bɛ n'a fɔ an ka yɛlɛmani de bɛ ka don jamana fɛn caman na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sariya sunba in tolo n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale bɛ yɛlɛma diinɛ ko kuma bɛ a kɔnɔna la n'o ye laïcité ko in Mohamed Kimbiri y'a jira k'a fɔ ko sariya kisɛ dɔ bɛ yen article 3 min taara mars kalo tile 28 san 1959 kosɛbɛ Mali ani yani Mali yɛrɛ k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ Sudan waati ninnu na kosɛbɛ tolo ko diinɛ ko kuma tun bɛ fɔ yan nɔ nka Mohamed Kimbiri y'a jira k'a fɔ ko bi k'a bɛna fɔ olu sariya ninnu olu n'an ka diinɛ tɛ fɛn kelen tɛ kosɛbɛ tɛ se ka da ɲɔgɔn ma a y'a jira k'a fɔ n'i y'a diinɛ ko in lajɛ bi diinɛ ka caya Mali kɔnɔ kosɛbɛ nka sini politiki walima fanga kana don ɲɔgɔn na ko laïcité in yɔrɔ an ka sariya sunba min b'an bolo sisan n'a ma fali fɔlɔ constitution 25 février 1992 tolo ale k'ale ni faransi ka sariya sunba de bɛna fɔ fɛn kelen kosɛbɛ o dun n'i y'o lajɛ o n'anw ka tabiyaw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ a n'an ka diinɛ taabolow tɛ taa ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ min ye Mohamed Kimbiri y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ jamana caman bɛ yen i n'a fɔ États-Unis Allemagne Suisse Irlande Malte o n'a ɲɔgɔnna caman o jamanaw i b'a sɔrɔ chrétien diinɛ de b'olu fɛ yen chrétien diinɛ u kɛn bɛ k'a ta k'a don u ka sariya sunba kɔnɔ u bɛ baara kɛ n'a ye n'u yɛrɛ ka tabiyaw ye Mali la yan anw ka sariya sunba ni faransi ta de bɛ ɲini ka na dalakɛɲɛ anw kɛn bɛ ka diinɛ ta k'a don o fana kɔnɔna la ka laïcité n'o ye k'a fɔ diinɛ bɛɛ ka ɲɛ Mali kɔnɔ yan nka diinɛ ninnu u ni fanga tɛ fankelen fɛ Mohamed Kimbiri y'a jira k'a fɔ a sera ni Mali kurako kuma bɛ fɔ
yɔrɔ a fɔra ko mali kura ko an ka yɛlɛma hɔrɔnya kura ani an ka politiki taabolo kuraw ani sɔrɔ sira kuraw k'a bɛ sigi nin de kan ko nka n'i y'a lajɛ diinɛ taabolo kuraw ni hakilila kuraw fana a mali kura fana kan ka sigi o taabolo in ka dɛ tolo ko n'i y'a lajɛ ko min ye diinɛ ko yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ yan tolo a ka lajɛ ji ɲama jɔlen na sango sariya sunba kura min n'o bɛ senna sisan docteur Boli ale fana kumana ko la a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ 3e république la n'an bɛ ka an kunda 4e république kan sisan ko o dun o ka kan dɛ a ka kan sabu yɛlɛmani minnu bɛ yen sisan tolo n'a fɔra k'a fɔ a sigilen bɛ ayiwa an bɔra ka fɛn minnu fɔ sisan sɔrɔ kow ni politique kow ni mali yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya kuraw ko n'a fɔra k'a fɔ diinɛ ko kuma bɛ yen tolo ko diinɛ fana ka sigi sen kelen kan ayiwa diinɛ bɛɛ bɛ mali kɔnɔ yan dɛ o de ye jamana in ja n'a fɔra k'a fɔ e bɛ diinɛ la ne bɛ diinɛ la bɛɛ b'i ka diinɛ la an si tɛ se ɲɔgɔn ma o ye laïcité docteur Amadu Boli ko ten a k'o de ye mali sigi yɛrɛ ja ko nka maa kana se maa ma dɛ o de ka lajɛ sariya sunba in kɔnɔ o danfaraw ani fanga ka dɔn tolo o de ye kunnafoni ye maa bɛ se k'i hakili to min na lesɔr ka kunnafoni don n'an bɔra lesɔr kɔnɔ an b'a ɲɛsin soir de Bamako ma ale y'a yira sa k'a fɔ ko maliyɛn minnu bɛ Algérie fanfɛla la k'a bɛ n'a fɔ maa 600 n'a kun kan fɛ ko olu gɛn bɛn ye koyi tolo nin ye malidenw de ye minnu bɛ ni u bɛ tɔɔrɔ de la ninnu bɛ tɔɔrɔ la tolo a mɛnna ayiwa ninnu kɔni taara k'u bɔ Algérie ka n'u fili Sahara kɔnɔna la Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛ ni so ye u tɛ ni u tun bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na n'i y'a lajɛ bi maliden maa 600 min filɛ nin ye n'u bɛ dugu la u k'a ma ko Asamaka a filɛ nin ye fo Niger ale worodugu yanfanw fɛ ko juma wulada fɛ min bɛ tali kɛ minisiri min bɛ yen n'o bɛ malidenw ka kɔɲɛ kunna Alhamdu Ag Yen ale de ye ɲɛfɔli dɔw kɛ k'a ko gouvernement bɛ nin labɛn ka taa ninnu nɔfɛ ko gouvernement bɛ nin labɛn ka t'u nɔfɛ ko yan'o cɛ yani gouvernement ka na n'u ye ko Mali gouvernement ye nafolo dɔ bila u ka bolo kan walasa u ka se ka balo ani furaw sɔrɔ u yɛrɛ kɔrɔ ni organisation internationale pour les migrants OIM ayiwa ko Mali gouvernement n'olu de jɛlen bɛ ka nin baara in boloda fɔlɔ a caman de bɛ bi olu kɔni bɛ wele dakan sugu bɛɛ de la jamana ɲɛmɔgɔw fɛ réseaux sociaux kan ko walasa u ka se ka taa u magɛn n'o tɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen tolo kɔngɔ de kɛra olu sababu ye kɔngɔ y'u dɔw minɛ tolo fo k'o kɛ saya yɛrɛ ye kɔsa in na u caman de bɔra bɔlɔlɔw sanfɛ ka nin welewele dakan in lase minnu filɛ nin ye tolo n'o ye maliden maa 600 in a yɛrɛ a ka ca n'o ye sabu ko maa min bɛ yen bi yɔrɔ minnu bɔra k'a ɲɛfɔ n'o ye gɛlɛya bɛ maa minnu yɛrɛ kan ko a bɛ se maa 1300 ni maa 5 ɲɔgɔnna de ma o bɛɛ de gɛnna ka bɔ Algérie ka na u bila Sahara in kɔnɔ tolo taayɔrɔ tɛ nayɔrɔ tɛ kɔngɔ b'u la minɔgɔ b'u la kulekan in mɛnnen kɔ sa ayiwa Mali gouvernement minisiri min bɛ yen n'o b'an ka jamanaden minnu bɛ ko ka olu ka kɔɲɛ kunna ko wele dakan in a na kɛ ale y'a mɛn halisa taamakɛ ninnu nɔfɛ fɔlɔ nka tolo waati de bɛ ka makɔnɔ yani fɛn ka sɔrɔ hakilila jiginna n'i y'a lajɛ n y'a fɔ ten maa 1000 ni maa 300 ni maa 5 k'olu la denmisɛnnin maa 92 de b'a la muso 49 tolo kɔsa in na olu taara ka bɔ Algérie dɔw bɛ yen nɔ olu taara ka bɔ Algérie dɔw bɔra Arabie Saoudite dɔw bɔra Chine dɔw bɔra Niger dɔw bɔra Tchad dɔw bɔra Gabon dɔw bɔra Japon Angola Libye Égypte Suède ani Maroc nin bɛɛ maliyɛnden maliyɛn bɛ nin bɛɛ la Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye maa ta ka bɔ nin bɛɛ la ka na n'u ye jamana kɔnɔ soir de Bamako n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ e ko an t'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma de ale y'a yira k'a fɔ ko Bamakacimaw n'u ka wulikajɔ bɛ ɲɔgɔn na ko Jijeni ale ni Kita tolo Bamancia wale ayiwa ko a bɛ k'i tori ka gɛrɛ Bamako la dɛ n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli don a ko Jijeni ani Kita ayiwa bolofɛnw caman de tiɲɛna yen nɔ nka ko gendarme kelen fana o fana fagara Bamanciw fɛ ala ka hinɛ la maa 2 ɲɔgɔnna olu fana joginna o kɛra Kita Sebekoro Kita
tolo ni ye nin lajɛ tile damadɔ dɔrɔn tile 4 ɲɔgɔnna ayiwa bamancɛ wale min tara segu sira in na maraka kungo ani kasela yɔrɔ olu o fana senfɛ maa 5 ni tora o la a bɛɛ ye nin bamancɛ ninnu ka wulikajɔw ye ko zena min kɛlen filɛ nin ye o kɛra Bamako ni Kolokani de ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Bamako ni Kita ayiwa bamancɛ wale in na a se filara fo siɲɛ 2 o kɛra Kari janvier kalo tile 8 ka dugu jɛ a tile 9 na n'o ye kunun dɛnɛ yɛrɛ ye Nouvelle Horizon ka fɔ la tolo tiɲɛni kɛra dɛ sabu bolofɛn caman de tiɲɛna a ko la Kita mara la min bɛ tali kɛ gendarme kelen yɔrɔ an y'o fɔ o fatura Sebekoro min ye maa 2 ɲɔgɔnna fana ye marifa kisɛ olu sɔrɔ olu joginna tolo k'a bɛna fɔ san 2023 a daminɛ min filɛ nin ye a Mali la a bɛ ka gɛlɛya dɛ sabu bamanci wale tigilamaw olu ɲɔrɔ kelen bɛ ka kɛ Bamako dafɛ duguw kan maraka kungo ni Kasela tɛmɛnen kɔfɛ ko Kita yɔrɔ Kita fana ni Bamako man jan o tɛ Kati ni Kita sira ye wa ka taa Kolokani fanfɛlaw la tolo nin bɛɛ ye Bamako dafɛlaw ye tolo n'i y'a lajɛ ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans o don u kun ye nin kuma fɔ dɛ k'u kun ye nin kuma fɔ waati min na u ye damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin Kati kan ma k'u ko k'olu ka laɲini ye mun ye ko k'u bɛ fɛ ka Bamako yɛrɛ de minɛ k'a k'u ta ye Ala k'an kisi Ala k'an kisi u ma Ala ka kuluwalaw 70 don an n'u cɛ Nouvelle Horizon ka kuma la aya tolo ni u ye nin kuma fɔ a bɛ n'a fɔ u b'o de sira ka tan dɛ u b'o de sira kan sabu n'i y'a lajɛ san daminɛ min filɛ nin Kasela ni maraka kungo ta tɛmɛnen kɔfɛ u filɛ nin ka min kɛ Kolokani sira in na tolo a kan ka maaw wuli ka wulikajɔ sabati min kɛra o dongo Kolokani aya an ka finitigiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabu ko a kɛra marifa ci damanda de ye u ni ɲɔgɔn cɛ nka u sera ka ninnu gɛn ninnu kɔni bolila ka u yɛrɛ ɲini u ma se ka minɛ hali sisan min ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans tolo n'i y'a lajɛ bi na u kɔni u b'an ka duguba ninnu caman kɔnɔ kɔrɔnfɛla tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ camancɛ bolo maa t'o fɔ bi Mali tilebiyanfan dɛ bamanciw bɛ ka yɛrɛkɛ ye de Ala k'an kisi k'an tanga dɛ tolo Nouvelle Horizon de nin kuma fɔ n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ e ko an t'an ɲɛsin info matin ma de ni nin waleya bɛ sen na Nouvelle Horizon ka fɔ la sa min ye ONU maaw ye a bɛ n'a fɔ ko olu ye ɲangili boloda ka ɲɛsin Mali jamana ma u ka gafe dɔ kɔnɔ tolo min ye info matin fasidi sɛbɛn ye ale ye nin kuma fɔ a y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ kelatɔnba yɔrɔ kalo 3 ale bɛ to ka gafe dɔ de sɛbɛn Mali lakana ko taabolo kan n'u k'a ma ko rapport n'i y'a lajɛ ka daminɛ avril kalo tile fɔlɔ san 2000 nin gafe in bɔra o de kɔnɔna la avril kalo tile fɔlɔ san 2020 ka n'a bila mai kalo tile 31 san 2022 tolo u ka nin sɛgɛsɛgɛli in a tɛ fɛn wɛrɛ kan o denmisɛnnin fitininw ko olu de kɛlen bɛ bolokɔnɔfɛnw ye bi ayiwa ko Mali finitigiw forces armées maliennes k'u bɛ ka denmisɛnninw de ta tolo k'u don n k'a fɔ armée la walima k'u kɛ u ka baarakɛlaw ye sokɔnɔ baarakɛlaw domestique u tɛ sokɔnɔ baarakɛla ye walima k'u ka cidenw ye tolo n'i y'a lajɛ info matin ka kuma la ko a bɛ n'a fɔ Nations Unies n'o ye diɲɛ kurukara bɛɛ ka tɔn ye u bɛ n'a fɔ u bɛ ka Mali sɛgɛn dɛ u bɛ ka Mali sɛgɛn sira sugu bɛɛ de kan gafe min sɛbɛnnen filɛ nin ye ka ɲɛsin Mali jamana ma tolo ko laɲini dɔ tun kɛra Mali jamana fɛ k'a ɲini Nations Unies fɛ ko Faransi ka wele a ka ɲininka a dalakan na plainte min tara ka ɲɛsin Faransi ma Nations Unies ma i da don a la hali sini u ma kuma fɔ info matin y'a yira k'a fɔ ko Nations Unies ka nin rapport 4nan min filɛ nin ni ayiwa secrétaire général ye a sɛbɛn k'a ɲɛsinen bɛ denmisɛnnin fitininw k'a yira n bɛ k'a fɔ ko Mali la yan baara foyi tɛ ka kɛ Mali armée fɛ ko ka denmisɛnnin fitininw ta k'u sago kɛ u la an y'a min da ko n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛra nin ye MINUSMA ani UNICEF n'o ye yɔrɔ i bɛ UNICEF kɔnɔ a bɛɛ ye diɲɛ kelatɔnba bolofara ye olu ka cakɛdaw de ye k'olu de ye sɛgɛsɛgɛli in kɛ ɲɔgɔn fɛ tolo n'i y'a lajɛ ko yanni bi cɛ o tun ye jalaki bi groupes armés kan i n'a fɔ GSIM ani Mouvement National de Libération de l'Azawad MNLA ani Azawad
coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye sema ye yɔrɔ u kun ye olu jalaki u ka gafe bɔlen tɛmɛnen ninnu na k'a fɔ ko nin waleya kelen u b'u k'o ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma dɔwɛrɛ tɛ ka denmisɛnninw ka marifa di u ma minnu bɛ yen n'u ma se marifa ci ye k'u ka taa kɛlɛ kɛ u kun y'o jalaki bɛ olu kan laban min bɔra nin ye o de jalaki bɛnnen bɛ Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kan Mali ɲɛmaaw ani finitigiw tolo k'u bɛ ka denmisɛnninw kɛ u bɛ ka yɛrɛsago de kɛ denmisɛnninw na o denmisɛnnin dun a man ka bila fɛn bɛ fɛn na a man ka ye o la dɛ. Info matin de nin kuma kosɛbɛ n'an bɔra info matin kɔnɔ an b'a ɲɛsin indicateur ma ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Alassane Dramane Ouattara ye e ko k'a kɛn tɛ ka wele bila min ye Assimi Goïta ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ yen o kuma fɔra tolo min ye indicateur du renouveau ye ko Alassane Dramane Ouattara n'o ye Côte d'Ivoire jamana kuntigi ye a ye k'a na kɛ a ye wele bila an ka jamana kuntigi ma colonel Assimi Goïta furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ yɔrɔ a ma mɛn yɛrɛ Kodowarikaw ka finitigi ma 49 minnu bɛ yen n'olu kun minɛnen bɛ Mali la yan ni Assimi yafar'u ma o tɛ tɛmɛ tile damadɔ kan ko Alassane Dramane Ouattara ko a na kɛ ko a fɛla de ye bi ko ka Assimi Goïta wele nka ɲininkali ye min ye Assimi na taa wa na bɔ yan ka taa wa jamanaden bɛɛ de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin na Assimi na taa wa sabu Assimi yɛrɛ nin ta a kun banna siɲɛ fɔlɔ la waati dɔ la Alassane Dramane Ouattara kun y'a wele ko a ma taa dɛ nka ye a ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a y'o de bila ka taa a nɔ na sen na kɛ ten wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye hakilila jiginna n'i y'a lajɛ Alassane Dramane Ouattara min ye aéroport min tɔgɔ dalen don Félix Houphouët-Boigny la min bɛ tali kɛ o dongo su a ka finitigi ninnu bilala a y'u kunbɛn yen nɔ o de sen fɛ a kɔni a ye kuma caman fɔ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a ko Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ayiwa fɛn caman de b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ tolo Mali ni Côte d'Ivoire cɛ dancɛ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se kilo 532 ɲɔgɔn na ma o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ an ka tabiyaw a caman ye kelen n'an tɛ kan kelen fɔ i b'a sɔrɔ an jamuw ye kelen walima an bɛ diinɛ kelen yɛrɛ kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman Alassane Dramane Ouattara yira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw Mali ni Côte d'Ivoire kɔni ye sigiɲɔgɔnya de ye ko yalima an bɛɛ yɛrɛ ye kelen ye ko fɛn tɛ se ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye Alassane Dramane Ouattara yira k'a fɔ fɛn min bɛ yen sisan n'o tora o ye Mali ni Côte d'Ivoire ka sigi u ka segin ɲɔgɔn ma baara ka daminɛ k'o de la a ye wele bila Assimi Goïta ma k'a ka taa u ka taa a kuma fɔ Assimi na taa wa an n'a ɲininkali kɛ do da taw kɔnɔ n'a bɛ taa n'a tɛ taa an n'a dɔn n'an bɔra o kɔnɔ e ko an t'a datugu ni reporter ye dɛ ale kumana min ye carte biométrique kan a ko o bɛna sɔrɔ sɔɔni tolo an b'a datugu n'o ye teliya yɛrɛ la a yira k'a fɔ reporter ale y'a yira k'a fɔ min y'an ka bugunatigɛ sɛbɛn kura n'o ko a ma ko carte d'identité nationale biométrique tolo ale ye bugunati sɛbɛn kura ye min na a bɛna dilan ayiwa ko sɔɔni dɔrɔn a bɛ bila jamanadenw ka bolo kan a bɛ n'a fɔ baara in a bɛ ka teliya yɛrɛ a bɛ n'a fɔ a dilali yɛrɛ o daminɛna ka ban sabu ministre min n'o bɛ lakana kunna ayiwa ale kɔni laseli kɛ k'a fɔ ko u ye ayiwa bɔlɔlɔ sanfɛla la u ye sira dɔw di maaw ma ye sira min bɛ yen n'i taara ye i bɛ se k'i ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen bila yen kɔfɛ an ka polisiso ninnu tolu ko carte biométrique a bɛ ka dilan a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la a bɛ n'a fɔ carte nina nɔnabila ani carte d'identité nationale nɔnabila o de daminɛtɔ filɛ nin ye ni carte min filɛ n'a dilanla tolu k'i ka kunnafoni bɛɛ de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa taama yɛrɛ a b'o nɔgɔya dɛ fɛn caman bɛ jamana kɔnɔ kalataw n'a ɲɔgɔnna caman fɛn o fɛn bɛ yen ko bɛ an ka bugunatigɛ sɛbɛn tɔw kan o na kɛ nin kɔnɔ wa ko a lakananen don i n'a fɔ a ka to ten reporter ye nin kuma fɔ tolo an t'a bila yan an b'a datugu yan an b'a bila yan nɔ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale lamɛnbaaw ye kuma a kan bɛn